MaliKunafoni jabran leba amanu ban fledo do MaliKunani MaliKo kamba foy kani nyawma bisana nga muso chasirilin bado be nyokon fe mi association des femmes pour le progrès présidenti alebe wele ko Mme Coulibaly Aissata DIAKITE donc amna kuma da yere ma rek kasika nyefoli kaw association be moni kamoy association créée depuis quand ou ka bare moni olu chasirilin muso ka taganya la togodi ambe kuma da yere ma kan nyefoli kaw ka wala kaw wala so be sika famille ke to ya mina kosebe nunu muso chasirilin nga bara la MaliKono anso wane balomso san soma apsegi to ni jamdo ni to Mme Coulibaly Aissata DIAKITE ok Mme Coulibaly Aissata mi fe kan nyefoli kan ye doni association ka association yere muni folo bismillahir rahmanir rahim jani nga nyefoli ke association kambe foli bla en fle baga bela jeli ka foli bla kunafoni TV barake mo bela jeli ana ko technicien jananga du kuma lambe barka da lay ka barka da fana bawi alimi bidon irana anya ini jabaru masafa ya kasini fana fara anshika association DANAYATON association pour le progrès des femmes muso association de do association créée la MaliKono en 2004 association créée la watimina muso cɛsa bagatɔ de tun bɛ taa fi baro la donc u bɛ n'u kungo fɔ ɲɛna k'a to an bɛ mɔgɔ fila mɔgɔ saba mɔgɔ naani f'u b'a fɔ ɲɔgɔn ye Aisha ka baro ka di Aisha ka baro ka di ni fɛn min bɛ n bolo n'u bɛ jɛ o la an tor'o la ten association an nana créer. D'accord, donc ini muso cɛ sabatɔ dɔrɔn de association créer wa? Non, a créer bɔr'olu la sinon olu dɔrɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛw fana b'a la. Aw caman aw muso caman bari voilà segembe voilà muso jumɛn ni jumɛn muso barakɛlaw de wa ou bien muso débrouiller kɛlaw de wa ou bien muso minnu bɛ so kɔnɔ tout simplement muso débrouiller kɛlaw de do muso barakɛlaw tɛ muso ninnu cɛla débrouiller kɛlaw de do u bɛ jago misɛnninw de kɛ donc a bɛɛ ye fantanw de ye donc association kɔnɔ ka baara yɛrɛ mun ye juste association ka baara ye ka se ka musow dɛmɛ se ka musow dɛmɛ u ka ɲɛtaga la. O kuma kɔnɔna a bɛ jumɛn ni jumɛn de bila en place walasa musow bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Sisan nɔ kɛsi filanti b'an bolo o kɛsi filanti nin an bɛ juru dɔw la u bɛ juru ta 5000 5000 ka se k'u boloma yɛlɛma u ka jagomisɛnninw na komi n y'a f'i ye u bɛ feeremisɛnninw de kɛ transformation agroalimentaire an b'o fana kɛ dɔw kunna. Transformation agroalimentaire bɛ kɛ min? Transport agroalimentaire nin bɛ kɛ Saranbugu la donc a kɛlen don ka usine dɔ ta o ay usine t'an bolo mais matériel b'an bolo an bɛ simansiw bayɛlɛma ka t'u feere. A y'o daminɛ awɔ an y'o daminɛ a mɛnna. Muso ninnu yɛrɛ mɔgɔ joli juste? Association membre yɛrɛ minnu y'a membre ye olu ye 63 personnes 63 personnes. 63 personnes in kɔnɔna na sisan o 63 personnes ka baara min yalima aw tilalen don dɔw bɛ dɔw bɛ feere kɛ ou bien aw ka organiser cogo di aw ka association kɔnɔna na? A tila-tilalen don parce que groupe dɔw bɛɛ tɛ se ka jɛ ka baara kelen kɛ groupe dɔw bɛ yen olu bɛ aviculture villageoise kɛ n'o ye sɛ mara ye groupe dɔw musow a bɛɛ ye muso dɔw fana bɛ yen minnu bɛ savonnerie kɛ a bɛɛ ye musow de ye donc n ye transformation fana f'i ye an bɛ baara kɛ nin cogoya in de la. Groupe ni groupe. O ye groupe joli ye? Groupe ye groupe 4. D'accord. Changement donn'u ka vie la wa? Oui, depuis n'a daminɛra franchement changement donna u ka kow la munna changement donna parce que k'u to u dama u tun tɛ se ka fɛn minnu kɛ sisan u bɛ se k'olu kɛ kɛsi dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma ko jigiya kɛsi o kɛsi bilalen bɛ kɛrɛfɛlan na an b'a fɔ ko fond social donc hali ni degun b'u ka so ni ordonnance bɛ minnu bolo komi y'a f'i ye sɛgɛnbagatɔw de don u bɛ na ka na wari ta u la u bɛ 1000 ta ka 2000 ta ka t'u denw ka problème ɲɛnabɔ n'a ye après u bɛ tila ka na a bila nɔ la o kɛsi fond social ni o kɔni ça c'est sans intérêt nka u yɛrɛ bɛ juru minnu ta kɔnɔna na n'i ye 1000 ta o tɔnɔ ye 100 ye pendant 3 mois a b'i bolo i bɛ baara kɛ n'a ye n'i ye fɔ in ni dɔnbaga dɔ tun bɛ yen nɔ ko Michel Janté an kɛlen ka association in sigi ale de nana juru don an na association in sigilen ne y'a bonya dakɔrɔ k'a fɔ ko ni veuve ye association dɔ sigi an bɛ to ka barow kɛ mais an ma fɛn kɛ fɔlɔ
donc ale de yɛrɛ nana ni fɔn fɔlɔfɔlɔ ye ka dama an ka se ka jurudon daminɛ awɔ. Ok, Mme Coulibaly, an y'a ye cɛsirilen don muso cɛ sabatɔw ka ko la kosɛbɛ. An bɛna ɲininkali dɔ k'i la n'a t'i tɔɔrɔ. Yalima Mme Coulibaly yɛrɛ ye veuve dɔ ye wa? Ayi, Mme Coulibaly tɛ veuve ye. I cɛ mɛn si la halisa. Mais mun de nana ni nin miiriya in ye ka i to Amina ko ka kɛ muso cɛ sabatɔw ye? Bon, hinɛ de don. Basana daminɛra ni muso min ye n'o ye Sali ye, o ye ne yɛrɛ ni mɔgɔmuso de ye quoi. N'a nana a bɛna ka histoire ɲɛfɔ n ye, u bɛ degun min kɔnɔ. Basana cɛsaya kɛra musow tere ye quoi. Donc ni min cɛ banna, surtout a daminɛra ale min yɛrɛ la n'ale nana baro kɛ n fɛ, ya n'u cɛw banna dɔrɔn u bɛ degun de sɔrɔ. Firiya mana ba kama dɔrɔn dɔw yɛrɛ b'u libérer. Hali nɛgɛso n'a sɔrɔ a bɛ dɔw cɛ bolo de, u baramɔgɔw b'a minɛ u la ka taa n'a ye. Depuis o don sa u bɛ degun daminɛ. Ainsi de suite. Donc plus a bɛna baro ɲɛfɔ ne, plus ne b'a hinɛ minɛ. A fana b'a ɲɛfɔ mɔgɔ wɛrɛw ye. Ainsi de suite. Association nana caya ten. Ne ka association yɛrɛ sigilen bɛ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ. A bolofara ye joli la? Bolofara ka ca, Senukaw bɛ yen, Nafajikaw bɛ yen, hali Buguni ne ka association dɔw bɛ yen nɔ. Donc a bolofara jɛnsɛnlen don fan bɛɛ fɛ. Jɛnsɛnlen don fan bɛɛ fɛ. Ok, mais o association ninnu bɛɛ la i ye baara minnu fɔ, association kelen-kelenna in bɛɛ b'o baara de kɛ walasa ka muso cɛ sabatɔw dɛmɛ wa? U bɛɛ b'o de kɛ, u bɛ kɛ filantiw kɛ, minnu bɛ se ka safinɛ dilanw kɛ, u bɛɛ b'olu de kɛ. Parce que moi je suis coordinatrice aussi d'une ONG qui s'appelle Amal Humanity, donc u bɛ musow dɛmɛ kosɛbɛ. Donc an bɛ to ka micro projet kɛ u ye sɔn. Ok, Mme Coulibaly kuma ɲɛna. Donc Mme Coulibaly an bɛ fɛ k'a dɔn sisan ne ka don association in na i b'a kɛ cogo di? Bon, association in doni man gɛlɛn ni nana carte ni dɔ b'an bolo komi n y'a f'i ye cogo min na sɛgɛnbagatɔ association de don. Association a bɛɛ n'a ka fɛn de don. Statut règlement kɔnɔna na minnu b'a kɔnɔna na, donc i bɛ 100 sara i bɛ don association kɔnɔna na. Carte bɛ d'i ma. Association in don cogo bɛɛ de ye nin ye. N'i donna i bɛ fara mɔgɔ tɔw kan, u bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni san yɛlɛmara kɛsu bɛ ci, min ni min ka kan o bɛ taa n'o ye. A b'o cogoya de la. Association t'o la. Association mɔgɔw de b'a fɔ n'i nana association na an bɛ bila nin na ou bien ni min ka di e yɛrɛ ye i bɛ to ou bien yalima hali ni mɔgɔ dɔ nana association na n'a ka projet b'a bolo spécialement association b'a financer wa? N'i nana n'i ka projet n'a sɔrɔ moyen bɛ association bolo association b'a financer mais la plupart musow bɛna ka na don ka fara ɲɔgɔn kan de. U b'a fɔ an bɛna fara o kan an ka jɛ ka nin kɛ caman de bɛ ten. Bon n'i y'a sigira yɛrɛ hali yɔrɔ jan minnu yɔrɔ ka jan bɛɛ tɛ nali sɔrɔ donc ne bɛ idée d'u ma minnu bɛ aw ka yɔrɔ la aw ka jɛ ka aw fara ɲɔgɔn kan min bɛ aw ka yɔrɔ la aw ka jɛ ka aw fara ɲɔgɔn kan o de nana ni groupe ye sinon fɛn o fɛn ka surun i la n'olu nana u tɛna ni projet u b'a fɔ k'u bɛna fara tɔw kan ka jɛ ka baara de kɛ parce que n'an ye fɛn o fɛn kɛ par exemple n ye transformation min f'i ye n'an y'a kɛ sisan par exemple n'an ye maïs kɛ filière maïs an bɛ to k'o kɛ kaba ɲɛɲɛw an b'olu bɔ n'an y'a kɛ manaw kɔnɔ an b'a da an b'a sarada parce que tuma dɔ paquet tan 5 bɛɛ b'i ta ka taa feere. U bɛ yala k'a feere sugu kɔnɔ de wa ou bien ni a feereli ka d'u ye cogoya min na n'a feereli ka d'u ye cogoya min na tila bɛɛ ye feerekɛlaw de ye sugu la donc u b'a da u kɛrɛfɛ a bɛ san quoi a tila bɛɛ ye feere misɛnnikɛlaw de a tila bɛɛ bɛ sugu kɔnɔ. D'accord, Coulibaly tɛmɛli sɔrɔ an y'a ye fɛnɛ ko du 24 au 25 septembre tɛmɛnen aw ka séminaire tun bɛ yen i t'i da don séminaire in na ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye dɔɔni. N b'a dɔn mɔgɔ caman ma se ka participer a la donc nin ye a occasion ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye séminaire in kan. An ye projet dɔ de kɛ k'a bila ambassade du Canada la projet in de bɛ sur la loi 052 musow ka loi projet in bɛ o de kan ni y'an ka activité filanan de ye tantɔn an ye min kɛ an bɛ k'a kɛ mairie du district kɔnɔna na bon o association o financement in bɛ musow ka loi in de kan pour que loi in bɛ se ka faamuya cogoya min na jamana in kɔnɔna na parce que loi 052 ni muso caman bɛ yen minnu t'a dɔn loi sugu min don u t'a inconvénient dɔn u t'a avantage dɔn bon état fana olu kɔni de b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw de b'a dɔn loi in ye min ye mais jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka loi in appliquer. Loi in créée là depuis le 18 décembre 2015 loi in créera bon depuis loi in créera fo bi les femmes n'ont pas eu satisfaction donc o de y'a to an bɛ ka projet ɲini pour que ka se ka sensibilisation fleuve kɛ walasa faamuyali bɛ se ka k'a la état mɔgɔw je dis état gouvernement mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ olu parce que olu bɛ sélectionner kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ an t'u sinaw fana ye kabiri ala ye diɲɛ dan muso de bɛ cɛw kɔ donc an b'u deli de on demande que notre dû u ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ pour que musow bɛ se ka bila comment dirais-je poste de décision na cogoya min na walasa u bɛ se k'u kungo ɲɛnabɔ
en tant que muso ma do o poste ninnu na a ka gɛlɛ u kungo ka se ka ɲɛnabɔ a ka gɛlɛ u ka se ka lamɛn o de bɛ ka muso caman bila tiriki tɔrɔkɔ la sur 42 nominations i bɛ taa sɔrɔ gouvernement bɛ mɔgɔ kelen muso kelen pe dɔrɔn de don a la bon loi in dun m'o fɔ loi in min fɔ yaya quota min fɔ u tɛ k'o de ta donc formation in b'o de kan pour que u ka se k'a faamuya musow yɛrɛ fana ka se k'a faamuya yaya au moins ni élection surunyana cette fois-ci u ka appliquer comme il faut sinon franchement an bɛ barika da muso kunfɔlɔ minnu ye minnu yɛrɛ a lutte kɛ n'o ye kafo muso Umu Touré je crois ale de y'a kɛlɛ fɔlɔ daminɛ ani madame comment dirais Fatoumata Ba je crois c'est Fatoumata Ba qui était ministre de la promotion et de la femme olu y'a kɛlɛ kɛ fo kana se ka loi in voter an bɛ foli bila u ye mais loi tɛ ka respecter IBK fana a son temps ale fana y'a respecter parce que ni min tun taara n'a ka fɛngɛw ye a b'olu lasigi ni muso ma daf ni muso t'a la dɔrɔn a b'a fɔ ko ka listiw sigi donc hali bi kɔni satisfaction de ma sɔrɔ ko in na o de la hali bi formation ninnu bɛ sen na tan n'an ye blogueurs wele ka journalistes wele pour que u bɛ se ka sensibilisation fleuve kɛ cogo min na faamuyali ka di faamuyali ka se ka kɛ an ka caya député bulon kɔnɔ an ka caya maire kunda pourquoi pas ka taa présence papa an bɛ se k'o kɛ o voilà donc formation in kun b'o de kan walasa musow bɛ se ka droit bɛ se k'u ka droit dɔn ma cogoya min na c'est ça an ye faamuyali sɔrɔ la formation kɔnɔna na ani musow b'a kɛ o bɛ cɛ dɔw faralen n'o ka formation musow dama de don o bɛ cɛ dɔw faralen n'o ka formation musow b'a la cɛw fana b'a la parce que loi in tɛ mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ quoi loi 052 bɛ cɛw ko fɔ a bɛ musow ko fɔ surtout les détentrices de droit olu bɛɛ b'a kɔnɔna na donc o de la sensibilisation bɛ ka kɛ walasa faamuyali ka kɛ musow dɔrɔn tɛ cɛw fana b'a la d'accord mais i ka formation kɔnɔna na e n'i ka association mɔgɔw dɔrɔn de y'a kɛ wa ou bien i ye musojɛkulu wɛrɛ ɲini ka fara i kan ni n ka musojɛkulu ma ni association nin kɛ olu ma nin kɛ parce que ne ka musojɛkulu yɛrɛ tila bɛɛ ye femme analphabètes de ye u ma kalan u ma alphabétiser ani parti politique de y'a kɛ parti politique bɛɛ an ye kelen kelen ta tila bɛɛ la mais cette fois-ci an ye 20 partis politiques an y'o de choisi pour que mɔgɔ kelen kelen ka bɔ olu bɛɛ la ka na u ka se ka a faamuya an bɛ fɛ ka min fɔ parce que a bɛ daminɛ yen de olu de kan ka sélection bɛ daminɛ olu ka niveau de la ka sɔrɔ ka se yen fɛ voilà donc walasa u bɛ se k'a faamuya cogoya min na ni élection waatiw sera musow ka se ka don poste de décision na cogoya min na an ye kelen kelen ta parti politique bɛɛ lajɛlen na o sélection wagati la est-ce que parti politique y'aw kunbɛ ka ɲɛ wa vraiment franchement a taara déposer yɔrɔ o yɔrɔ la u y'an kunbɛ ka ɲɛ et puis u bɛɛ y'an répondu bɛɛ de nana ka na formation in kɛ assister donc u bɛ ka soutenir lutte in kɔnɔna u bɛ k'an soutenir kojugu tiɲɛ de ka da la ye u bɛ k'an soutenir o kɔni ye formation ye dɛ a tɔ ye a appliquer de sisan awɔ don n'a nataw la projet jumɛn wɛrɛ bɛ aw bolo halisa don n'a nataw la ani voice global bɛ ka projet dɔw fana kɛ o fana projet ka bon ni nin ye ça c'est 10 ONG qui a été sélectionné dont la mienne o fana bɛ o sélection kɔnɔna na an bɛna surtout o fana bɛ loi 052 de kan donc an n'olu fana kan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛɛ bɛ nin élection ko in de kan tantɔ walasa musow ka se ka représenter kosɛbɛ fanga bulon na voilà a bɛɛ y'o de voilà o la a ka tila ka vivier dɔ dilan un vivier pour les femmes ka sɔrɔ ka taa n'a ye ka taa di sanfɛmɔgɔ ninnu ma donc n'u bɛna choisir kɛ u k'a dɔn k'a fɔ cɛ o cɛ n'u y'a choisir ni poste la u k'a dɔn ko muso ɲɔgɔnna fana bɛ yen nɔ ani détentrices de droit olu fana faralen don an kan muso minnu bɛ les albinos muso minnu bɛ yen nɔ n'u senw b'u dimi o n'a ɲɔgɔnnaw quoi qui sont dynamiques voilà o bɛɛ de b'a la ok d'accord Mme Coulibaly an ye faamuyali sɔrɔ i ka kuma in na kosɛbɛ ni y'a faamuya sisan aw ka jɛkulu yɛrɛ sigilen tɛ foyi kan musow ka taga ɲɛ kama musow bɛ se ka dɛmɛ ni sira o sira ye o ye Mme Coulibaly hamina ko ye voilà vraiment parce que musow sɛgɛnnen don ko dun si tɛ se ka taa an kɔ u b'an kɛ u senna samaraw ye k'an girin ka tila k'an bɔ k'an bila k'u ka hinɛ an na ko kɛlɛ tɛ k'an b'u deli de d'accord Mme Coulibaly ka wuli ka jɔ bɛɛ walasa musow bɛ se ka lafiya voilà c'est tout ni musow lafiyara bi n bɛ sunɔgɔ sini Mme Coulibaly ala k'o nɔgɔya an ye message faamu message ɲɛna toro est ce que kumakan wɛrɛ b'i bolo ka fara nin kuma ninnu kan kumakan wɛrɛ min bɛ n bolo kɔni o y'ale bi n bɛ appel de lancer an ka autorité compétente ma n bɛ appel de lancer u ma vraiment u k'a essayer ka loi in respecter tant que loi in ma respecter a ka gɛlɛn musolakaw ka se ka satisfait quoi u ka droit ko la surtout les détentrices de droit olu ta ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye donc n y'a ɲini u fɛ vraiment u k'u kɔfila an na kɛlɛ tɛ an filan t'u ye donc deli de dun dɔrɔn ani min ka kan u k'o d'an ma voilà
Kumanya kojugu madame Mali kunafoni jabran la yabago ni ne kun madame Coulibaly ka intervention ale muso cɛsirilen ba ale hamina kote foye muso be se ka tanya muso be se ka bonogo la to gamna ba do abora ka kuma chama fo ay family chama sora ka kula sango na be do wuri kai kala ka wuli ka jo nyabulu muso be se ka lafiya ni sira o sira kala ko no ya ambela jeli amba fo ka ko be kana reka